Palestine ka minnu bɛ Gaza bɛɛ jɔrɔlen don ni fitinɛ wulili ye ko kura Hamas ka bagabagali kɔfɛ minnu ko k'u bɛna u senna sumaya bani sirala ka mɔgɔ welekulenw u fɛ labilaliw la ani président Donald Trump ka wilikanw ka dansigi kɛ maramafɛnw sɛmɛli taabolow la. An sɛgɛnna fitinɛ la an fɔlɔla ka saya yɛrɛ fusaya ni balo ye. Waati min na a bɛ ka wura Abdallah II Jordani masakɛ bisimila masayaso kɔnɔ Donald Trump seginna ka a ka ŋaniyaw ka Gaza minɛ kuraya. Ne bolo a bɛna kɛ ko ɲɛnamaba de ye Palestine faso jama bolola la. A bɛna diyaw ye. Ne ye san sɔrɔ kosɛbɛ sojɔ baaraw la. N bɛ se ka caman ɲɛfɔ I ye a kan. Palestine faso jama Jordani Misra ka fara jamana caman wɛrɛw kan ma sɔn Trump ka laɲiniw ma min ye ka Gaza sigibagaw miliyɔn 1 ani tɔrɔmɔɲɔn 9 ɲɔgɔnna jagoya labɔ u sigiyɔrɔw la ka taa kɛrɛfɛ jamanaw kɔnɔ. Masakɛ Abdallah II ma sɔn Trump ka laɲiniw ma k'a bɛ se ka Gaza denmisɛn 2,000 ɲɔgɔnna bɔɲɔngo kansɛri bana ani banajugu wɛrɛw bɛ minnu na bisimila a ka jamana kan. I think ne ɲɛna an ka kan to an hakili la ko Misra ani larabu jamanaw ka taabolo dɔ tigɛlen bɛ a kan kaban. An welelen don Maka masakɛ Mohammed bin Salam fɛ ka taa hakilijagabɔw kɛ a kan Riyadh. Good for everybody. Jordani jamanaden caman burujuw bɔra Palestine jamanadenw kɛlɛɲɛbolaw de la. Ne wura Abdallah II sɔnna ka jɔ Trump ka plan kɔrɔ la. A bɛna kɛ gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnen ye politikiw ni sɔrɔ nasiraw kan min bɛna kɛ sababu ye Hamas ka se ka don Gaït al-Omari Institut de Washington pour les politiques du Proche-Orient ka laseliw la. Hamas could create not only Hamas bɛ se ka gɛlɛyabaw bila a ko kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni jatigɛ walew ye nka jɔrɔnaba bɛ min na o de ye k'a fɔ Jordani kana taa kɛ u bɔyɔrɔ ye ka bin bani sirala kan. Nin fɛn ninnu bɛɛ bɛna kɛ siran ni jatigɛ fasɔn dɔ ye min ka jugu kosɛbɛ Jordani yɛrɛ ka basigi ma. and maybe even survival. Al-Omari ye a yira k'a fɔ ko Trump ka plan min ye ka taa Gaza minɛ bɛna kɛ sababu ye Hamas bɛna dansigi kɛ maramafɛnw sɛmɛli la. Ntɛnɛndon kulu min ne l'Ameriki bɛ a jate k'a kɛ jatigɛ wale kuluba ye ye bagabagaliw kɛ k'u bɛna u sen da bani sirala ka mɔgɔ welekulen minnu b'u bolo labilaliw la. Ne ye danatigɛli min kɛ n ka gouvernement kɔnɔna na o de filɛ nin ye ne Hamas m'an ka mɔgɔw bila ka pɛn ni sibiridon midi ye maramafɛnw sɛmɛli waleya min bɛ yen nɔ dan bɛ sigi a la bani sirala sɔrɔdasiw bɛ marifa ta tuguni ka fitinɛ jiguw kan fo ka taa fɔ waati min na Hamas bɛ sɔn u ta fɔlen ma. Bani sirala bɛna bande Gaza di l'Ameriki ma kɛlɛ kɔfɛ Trump ka laseliw la. An tɛ foyi san an b'a minɛ wa an b'a mara an b'an jɔ an jɔyɔrɔ la fɛnɛ ka baara kɛ bɛn ani basigi kan. Gɛlɛya tɛna don o la Gazakaw ma sɔn o ma.